Mifa Jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen bi tɛnɛndonya na a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan senna ndolantan sira fɛ ba Maliba kɔnɔna na yan nɔ fɛn min ye tile sabanan olu jaabi dɔw b'an bolo ani ndolantan kelen ale bilalen don kɔfɛ fo ka se jɔyɔrɔ ma an bɛna an da don o la. N'an bɔra yen an bɛ taga an ka équipe nationale ale ka ko kɔnɔna na n'o ye CHAN 2024 o fɛnɛ labɛnw bɛ sen na nin wagati in na ɲɛbila baaraw la Mali ni Mauritanie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani an ka dolantana minnu bɛ kɔfɛ olu ye sanayɛlɛn dolantan minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛna kunnafoniw fɛnɛ di aw ma. Nin de bɛna kɛ aw tulo n'aw ɲɛ garisɛgɛ ye bi ka kunnafoni d'aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momo Su a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun ye a d'aw tulo kan cogo min na Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o tile 4nan dolantanw o jaabiw la ISFASI ale binna joliba AS ɲɛkɔrɔ 2-1 fɛn min ye 11 créateurs de ɲare la ale fɛnɛ binna Afrique Foot Elite ɲɛkɔrɔ bana 2-1 AS Bakarijan binga o bana 0-0 FC Jara AS Police o bana 2-2 US Buguni AS Korofina 0-0 US Buguba AS Real de Bamako bana 1 Kanangolo ka taga Buguba kanuna o de kɔfɛ sa fɛn min ye Stade Malien de Bamako ale ni Étoile du Mandé olu ka dolantan o bilalen don wagati wɛrɛw la ka sababuya kɛ stade ni wagati na ale tun bɛ ka jouer kɔfɛ fɛn min ye Coupe de la Confédération ale kɛnɛ kan. Jɔyɔrɔ ko la sa jɔyɔrɔ fɔlɔ i bɛ US Buguba sɔrɔ yen nɔ kuru 10 11 créateurs bɛ tugu a la kuru 7 jɔyɔrɔ sabanan bɛ joliba bolo kuru 6 a ka dolantan fila bɛ kɔfɛ fɛn min AS Bakarijan kuru 5 dolantan 1 bɛ kɔfɛ USFAS kuru 5 bɛ ale bolo jɔyɔrɔ 6nan bɛ binga bolo kuru 4 jɔyɔrɔ 7nan bɛ Africa Foot Elite bolo kuru 4 b'a bolo a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ fɛn min AS Korofina bɛna jɔyɔrɔ 8nan na kuru 4 jɔyɔrɔ 9 na Étoile du Mandé kuru 3 a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ FC Jara ale bɛ jɔyɔrɔ 10nan na kuru 3 bɛ a bolo fɛn min ye US Buguni kuru 2 bɛ o bolo AS Police kuru 2 bɛ ale bolo jɔyɔrɔ 13nan bɛ Real bolo kuru 1 a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 14nan bɛ Stade Malien bolo a ma dolantan fɔlɔ donc jateminɛw bɛ ka kɛ ale ka matchw bɛɛ bɛ match en retard la ni jaabi minnu bɔr'u la fɛn min ye classement ale dafalen an bɛn'o sɔrɔ don n'a nataw kɔnɔ. An ka bi bakuruba filanan na an bɛna an da don fɛn min ye an ka aigliw ka kunnafoni na an bɛ taga fɛn min ye championnat Afrique des Nations ni a bɛ wele ko CHAN ale ɲɛbila baaraw la sa Mali ale kan ka i kunda fɛn min ye Mauritanie kan dimanche nata n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 22 ma o dolantan ni o ye match aller o ye match retour olu bɛ kɛ anw yɛrɛ fɛ yan ba Maliba kɔnɔ yan Bamakɔ arbitre minnu talen don o la o arbitre olu ye Gambiens ye voilà olu de bɛna nin dolantan nin fɔ wa i bɛ a jateminɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ an ka dege karamɔgɔ Bayiba ni a ka denmisɛnninw u bɛ kabala labɛn na walasa nin dolantan ni sebaya bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ni a kow kɛra cogo min ye don n'a nataw kɔnɔ ani dolantana minnu kan ka taga kɛnɛ kan yanni kari cɛ a bɛ n'olu sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la. Aigliw ka kunnafoniw na sa hali bi fɛn min ye Brest ale ni Nantes tun bɛ ɲɔgɔn na o banna 4-1 anw ka cɛmancɛma min bɛ yen nɔ ni o ye Kamori Dumuya n'a bɛ jouer an ka Aigliw ka 10 yɛrɛ la an b'a fɔ ale ye celu ɲɛnama kelen don nin na o match celu fɔlɔ Kamori Dumuya ale ye o don. Amadu Ayidara Dudu an b'a fɔ ale fɛnɛ ye blessure sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko blessure musculaire o yɛrɛ kɔnɔnaw na fɛn min ye ka segin ka na dolantan kɔnɔ o kan ka kɛ fo mois de décembre laban ninnu na an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Ala ka lafiya d'a ma. O kɔfɛ an ka denmisɛnnin kura dɔ bɛ yen nɔ ni nationalité franco-malien don ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Sagalu Ɲagate dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye an ka défenseur ban n'o ye Siku Ɲagate ale dɔgɔkɛ de don nin wagati na ale fɛnɛ a ka celu fɔlɔ don fɛn min ye Valenciennes o ka équipe B fɛ o ni tɔn tun bɛ ɲɔgɔn na o ye l'US Vimy ye dolantan bana 2-1 ka tugu kanu na. Red Bull Salzburg ale ye Austria ci o bana 3 Kanangolo anw ka ɲɛfɛman bɛ yen n'o ye Nene Dorgeles an b'a fɔ nin dolantan na Nene Dorgeles a ye passe décisif 1 kɛ wa a ye bi 1 fɛnɛ don nin dolantan na an b'a fɔ saison nin daminɛ a ka fisa Nene Dorgeles ma kosɛbɛ. An bɛna Schalke 04 la ale ni Düsseldorf o dolantan bana 1-1 anw ka attaquant ba n'o ye Musa Sila ale de ye Schalke ka nin celu 1 don wa denkuranin sɔrɔla a ye bi nin ta k'o di a ka denkuranin yɛrɛ ma.
n'a nana Libi olu ka 2-1 na Abubakar Traoré an b'a fɔ Ali de Benghazi fɛ ale ye a ka équipe ka cɛlu don ni wagati nin kɔnɔ ni tɔn tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Al Tahawan o n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn na nin fana y'an ka denmisɛnnin attaquant ye ni wagati na mun bɛ ka jouer El Ali an bɛ dugawu k'u bɛɛ sabula Mali ka équipe nationale ale yɛrɛ mago bɛ ɲɛfɛla kow de la bi walasa an bɛ se ka cɛlu sɔrɔ cogo min na transfert ko sira fɛ sa fɛn min ye an ka denmisɛnnin ye nin ye n'o y'an ka milieu denmisɛnnin ye ni ale si bɛ san 21 na a tɔgɔ yɛrɛ o ye Mohamed Sanogo ale ye contrat signé tɔn na n'a bɛ wele ko Alaska Line o ye Autriche tɔn ye contrat min yɛrɛ bɛ taga fo san 2028 wagatiw la an b'a fɔ an ka nin denmisɛnnin dolantanna ma n'o ye Mohamed Sanogo ye tare a ka challenge kura ala ka o diya la an bɛ a kun cɛ fɛn min ye France ka Ligue 2 la an ka attaquant bɛ yen nɔ ni o ye an ka denmisɛnnin ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadou Kamara a bɛ dolantan Stade Lavalloise la an b'a fɔ ni Amiens tun bɛ ɲɔgɔn na o dolantan kɔnɔ ale yɛrɛ sera ka celu 2 don a ye doublé kɛ nin semaine kɔnɔ Mohamed Kamara ni ale bɛ dolantan Stade Lavalloise la an b'a fɔ nin dɔgɔkun nin kɔnɔ ale fana ye celu 2 sɔrɔ ka don. N'an bɔra an ka équipe ka kunnafoni na an bɛna Ligue africaine des champions ale tile sabananw kɔnɔna na sa an b'a fɔ an ka tɔnw tun bɛ ka jouer fɛn min ye Joliba AC ni ale tun bɛ ka tɔn bisimila an fɛ n'o ye Sakarada d'Esperanza an b'a fɔ dolantan nin kɛra dolantan jijalen kɛra dolantan cɛsirilen mais malheureusement anw ka Joliba AC ale attaquant sen ma se ka daja sabula u ye occasion sɔrɔ mais u ma se ka bi don dolantan banna fo ani fo anw fɛ yan o de hukumu kɔnɔna na an b'a da o tulo kan k'a fɔ Joliba ka ni équipe ni y'u ka bɔko filanan ye ni y'u ka classement lajɛ fɛn min ye u ye an b'a fɔ Joliba ka poule la Espérance de Tunis kuru 7 Pyramide FC kuru 4 Sagrada d'Esperanza kuru 2 Joliba AC kuru 2 jɔyɔrɔ 4 dɔwɛrɛ tɛ bi dontaw ni bi bɔtaw sinon u bɛɛ bɛ kuru 2 la ale ni Espérance an bɛɛ bɛ ka jateminɛw kɛ sa n'o ye Sagrada d'Esperanza ye donna nataw kɔnɔ Joliba kan ka dolantan 2 min kɛ kɔfɛ ni a bɛ jouer Pyramide fɛ ani Sagrada fɛ il faut k'a ka jilaja au moins ka nil 1 ni sebaya 1 sɔrɔ ani Espérance contre la k'i jilaja ka gagner Bamako yan n'o kɛra an ka qualification an bɛ se k'a sɔrɔ yanni an ka bɔ Ligue africaine des champions kɔnɔ an bɛ a da o tulo kan k'a fɔ tile sabanan jaabiw bɛ dafalen bɛ an bolo yan fɛn min ye Maniema Union ale ni Fardi Araba olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 TP Mazembe Yunka Africa o banna 1-1 Stade d'Abidjan Orlando Pirates 1-1 Espérance de Tunis Pyramide 2-0 MC Alger Al Hilal Omdurman o banna 1-0 ka taga Al Hilal kanu na Mamelodi Sundowns ale Araja ci 1-0 i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ an ɲɛna Joliba AC ale ni Sagrada d'Esperanza o banna 0-0 an bɛna fɛn min ye Coupe de la Confédération na o tile sabanan fɛnɛ la an ka Stade Malien de Bamako ale tun bɛ déplacement na ka taga fɛn min ye RS Berkane o contre la Berkane ale tun bɛ ka stade bisimila an b'a fɔ dolantan jara dolantan kɛra dolantan cɛsirilen an ka stadisiw jɔ u jɔyɔrɔ la fo dernière minute la 86e minute Espérance olu bɛna fɛn min ye RS Berkane olu bɛna gɔyin dɔ sɔrɔ n'o ye penalty ye u bɛ penalty u b'o tan k'o don dolantan bɛ ban 1-0 ka taga u kanu na an b'a da o tulo kan k'a fɔ n'i ye olu ka classement lajɛ sa Stade Malien de Bamako u ka classement na fɛn min ye RS Berkane kuru 9 Stade Malien kuru 4 fɛn min ye Stellenbosch kuru 3 ani Lunda Sul kuru 1 o bɛ ale bolo hali bi stade jɔyɔrɔ ka ɲi a ka dolantan minnu bɛna kɛ so k'u jilaja ka sebaya sɔrɔ kɔnɔ n'o kɛra stade a bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ yanni an ka bɔ Coupe de la Confédération kɔnɔ n'o ye Coupe CAF ye tile sabanan jaabiw la Black Bull M ale ye sebaya sɔrɔ Enyimba ka 3-0 CD Luna ale cira Stellenbosch fɛ 1-0 fɛn min ye Orapa United ale ni Jarafu olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Simba ale ye sebaya sɔrɔ Sex Facien ka 2-1 Bravo Domakis ale ye sebaya sɔrɔ Constantine ka 3-2 RS Berkane n bɔra ka fɔ ale y'an ka Stade Malien ci 1-0 USM Alger ale ye sebaya sɔrɔ ASEC ka 3-0 Zamalek ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Al Masry ka o banna 1-0 n'an bɔra yen an bɛna Europe n'an nana Europe an bɛna Ligue européenne des champions ale tile 6nan jaabiw la sa
Dinamo Zagreb Celtic Glasgow fu ani fu Girona Liverpool o bana kelen ani kanangolo Brest PSV Eindhoven o bana kelen ni kanangolo ka taga Brest kanuna Shakhtar Donetsk Bayern ye seba sɔrɔ ale ka duru ni kanangolo fɛn Club Brugge Sporting o bana fila ni kelen Red Bull Salzburg bina Paris Saint-Germain ɲɛkɔrɔ saba ni fu RB Leipzig ale bina Aston Villa ɲɛkɔrɔ saba ani fila Leverkusen ale Inter de Milan ci kelen ni kanangolo Atalanta Real Madrid o bana saba ni fila ka taga Real kanuna Atletico Madrid ale saba ni kelen kɛ Slovan Bratislava la o kɔfɛ Lille Sturm Graz o bana saba ni fila Benfica Bologne o bana fu ani fu Milan AC ale sebaya sɔrɔ Étoile Rouge de Belgrade kan fila ni kelen Dortmund FC Barcelone ye sebaya sɔrɔ ale ka o bana saba ani fila Feyenoord Sparta Prague o bana naani ani fila fɛn Juventus Manchester City fila ni fu Stuttgart Young Boys o bana duuru ani kelen Arsenal Monaco bana saba ani fu ka taga Arsenal kanuna fɛn min ye Ligue européenne des champions ale classement tile wɔɔrɔnan n'an bɔra yen an bɛna Europa League la ale fɛnɛ tile wɔɔrɔnan jaabiw la sa fɛn min ye Fenerbahce Athletic Bilbao fila ni fu Roma Braga saba ani fu Hoffenheim FCSB o bana fu ani fu Victoria Plzen Manchester United fila ni kelen ka taga United kanuna Malmo Galatasaray fila ani fila Union Saint-Gillois ale ni Nice o bana fila ani kelen ka taga Saint-Gillois kanuna PAOK ale seba sɔrɔ Ferencvaros ka duuru ni fu Olympiakos Twente o bana fu ani fu Ludogorets Alkmaar o bana fila ani fila fɛn min Bolo Clem ale Besiktas o bana fila ani kelen Porto Milan o bana fila ani fu fɛn min M Tel Aviv ale seba sɔrɔ Rigas FC ka o bana fila ni kelen Ajax Lazio ye saba ni kelen k'ale la fɛn min Elfsborg ale fɛnɛ seba sɔrɔ FK Karabakh ka o bana kelen ani fu Slavia Prague Anderlecht o bana fila ani kelen ka taga Anderlecht kanuna Glasgow Rangers Tottenham o bana kelen ani kelen Real Sociedad Dinamo Kiev o bana saba ani fu Lyon ale seba sɔrɔ Eintracht Francfort ka o bana saba ani fila olu ka classement fɛnɛ n'o ye Europa League ye ka bi farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ Europe kɔnɔna na championnat la an b'a fɔ dolantanba dɔw kɛra i n'a fɔ Faransikaw fɛ yen nɔ Olympique Lyonnais tun bɛ tagama la k'i kunda fɛn min ye Paris Saint-Germain ka o bana saba ni fu saba ani kelen ka taga Paris Saint-Germain ale kanuna Angleterre sa an bɛɛ kun ɲɛ jɔlen don dolantan min na o kun ye Manchester fila ye ɲɔgɔn na Manchester City tun bɛ ka United bisimila o dolantan bana fila ani kelen ka taga fɛn min ye United kanuna en déplacement alors que dolantan daminɛ la Manchester City ale tagara maa ninnu ka bi bɔ fo sanga bi kɔnɔntɔnnan wagatiw la ka tila ka celu filanan don u kun o kɔfɛ sa Espanyɔliw fɛ yen nɔ an b'a fɔ semaine ma diya ekibubaw la sabula fɛn min ye le Grand Real de Madrid ale ni Rayo Vallecano tun bɛ ɲɔgɔn na o dolantan bana saba ani saba bɛɛ kun sigilen don ka match min kɔnɔ FC Barcelone k'a bɛna écart don ani Real cɛ Leganés ale tagamara ka sɛbɛya sɔrɔ FC Barcelone ko bana kelen ani kanangolo ni ne bɛ kɛ k'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ni Ala ma basi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛw la aw k'an bɛn